Ame alamsala janvier kalo tile 15 san 2026 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔnbɛ jani kunnafoni sara bɛɛ lajɛlen na aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruw kɔnɔna la kɛnɛ min na damina walawala caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan caman kan. An ka wula in na kunnafoniw kumaba dɔw bɛna tali kɛ lakanako sira fɛ an ka faamaw ye baaraba dɔ kɛ Kayi marabolo kɔnɔna la kunungo n'a kɛra sababu ye ka maa ŋaniya jugu caman ka olu daji olumasiri tabaw olu ka kɔrɔfɔ u ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la. Malidenw ye u yɛrɛ ta ko 14 janvier journée de souveraineté retrouvée o baaraw laɲɛnɛmayara kunungo an ka jamana premier ministre ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la stade Modibo Konate la Bamako ani Mali marabolo caman kɔnɔ journée de souveraineté retrouvée a ɲaɲali kɛra yen kosɛbɛ. An bɛna an da don la ko walawala aw ye. An ka jamana douane ɲɛma ale taara se kɛnyɛrɛ tigilamaaw ma ka kuma ɲɔgɔn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Douane ani kɛnyɛrɛ tigilamaaw ka baara bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Marabolo kɔnɔna kibaruw la kucalakaw olu ye taji citerne dɔ sɔrɔ waati caman gɛlɛyaw kɔnɔ u y'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin u ma. Buguni CNJ olu ye cikan dɔ fɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw bɛ ka taji ŋanamu ko fɛlɛni dabaliw ka kɛ o kama. Kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Niger jamana kɔnɔ. Niger jamana ɲɛmaaw ye u ka kulibolila caman ka olu gɛlɛya n'u kosɛbɛ baw fanga sinamatɔn kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko namara bɛ ka kɛ fanga marabagaw fɛ. Ninnu de y'an ka kunnafoni bakulubaw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. A y'aw sɔgɔ ko ɲuman an na. An bɛna sisan ka ɲɛfɔli bonya aw ye. An bɛ segin ka foli kurakura k'a di aw ma aw minnu sɔgɔmɛ an na nin waati in na. I n'a fɔ n kun y'a tulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la kunungo ni o bɛnna janvier kalo tile 14 ma arabadon an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ Kayi tilebiyan fan fɛ. An wolomasiri tabaw ye cikan dɔ bɔ ka yira k'a fɔ ko an ka cɛfini taba minnu bɛ Kayi marabolo kɔnɔ k'u ye wulikajɔ dɔ kɛ sɛgɛsɛgɛli cɛɲi fɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ka fara duguma kɛlɛcɛw kan. Wulikajɔ minnu kun kɛlen k'u fanga fara ɲɔgɔn kan. Fangaw mun n'a kɛra sababu ye ka jafara wale tigilama dɔw olu kun kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ n'u kun bɛ fɛ ka bingale walew ka o labɛn ka ɲɛsin Kayi marabolo dugu dɔw ma. Cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye vecteur aérien ye olu ye wulikajɔ baw kɛ. Wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye u ye juguw ka daga ka a viser ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji. Cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ni wulikajɔ ani professionnalisme an ka cɛfini tabaw taalan ye. Bawo ko jugu minnu bɛ yen su ni tile n'u bɛ k'a laɲini ka gɛrɛntɛ da anw ka jamana population civile kan ni o ye maa nanamasumalenw ye ka maaw ka sɔrɔ siraw kɔ o datugu ani fo ka taa se ka population civile ka u bali ka t'u ka baarayɔrɔ la ko o bɛ ko o wale ni o juguya wale minnu labɛn diɲɛ don o don an ka cɛfini tabaw fana labɛn bɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ka u lakana. Olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw bɛ sen na su ni tile yaasa jamana dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ka se ka a lakana. Malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na malidenw bolo lafɛnw bɛ to u bolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i ka dayirimɛ ɲini kɛ ka sɔrɔ i ma siran i ma yirayira. Kibaru n'an bɔr'o kɔnɔna la kunungo tun ye waatiba ye an ka jamana bolo bawo an ka jamana ɲɛmaaw ye kunungo ta ni o ye janvier kalo tile 14 ye k'a kɛ ko journée nationale de souveraineté retrouvée. O kɔrɔ an kɛra an yɛrɛ ye ko bawo malidenw kun bɔra ka caya ka yira diɲɛmaa la k'a fɔ ko anw kɛra an yɛrɛ ye ko maa tɛna ko diyagoya anw da la ka sanga ni san 2022 janvier kalo tile 14 ko san 4 tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ a ka kan ko nin donba in a ka don tariku kɔnɔna la. O de la kɛnɛ in laɲɛnɛmayara kunungo Bamako stade Modibo Konate la. Kɛnɛ mun ni a ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo journal division Abdoulaye Mayiga a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kan. Premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko san 10 tɛmɛnen kɔfɛ malidenw kɛlen k'a fɔ
ko anw tɛ sɔn jɔnya ma an yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ anw yɛrɛ de ye an ka jamana dakan anw de bɛ a latigɛ maa tɛna ko jagoya anw da la ko malidenw ye o wulikajɔ minnu kɛ ka jɔ u kolo la ka jamana ɲɛmaaw k'u kɔkɔrɔma don u bɛ ka baara minnu kɛ ɲɛta kuntalajan lakanako kalanko ani fo ka taa se sira caman kɔnɔ bawo ko jugu tun bɛ ka na jagoya mun da anw kan ni anw y'an ban ko an t'u ka jagoya gɛrɛntɛ ka o da an kan bawo ko CEDEAO ye gɛrɛntɛ ta k'a da anw kan k'a sɔrɔ anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko malidenw ye o wale minnu dɔn ka u jɔ o kolo la ka fara ɲɔgɔn kan ko nin ye waati jɔnjɔn ye premier ministre ka ko fɔla maaw kan ka u hakili to a la o yɛrɛ de la ko jamana ɲɛmaaw ye nin don in ta k'a kɛ an ka jamana la donbaw dɔ ye a bɛ laɲɛnɛmaya san o san Bamako dɔrɔn tɛ nin don in a laɲɛnɛmayara Mali fan caman kɔnɔna la premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ mun n'a ye malidenw bɛɛ wele ka na bɛn ani keleya ani fo ka taa se an ka jamana dakan ye mun ye an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ baara mun n'a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa premier ministre ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko 14 janvier in a baaraw a daminɛna de nka baaraw ma ban dɛ bawo ko baaraw bɛna to sen na wulikajɔ minnu kɛra laɲini minnu kɛra ani fo ka taa se an ye jaabi minnu sɔrɔ ka se ka dɔ fara u kan halisa ko tɔw ye mun ye ka se ka olu fana kɛ fo ka se a dan na premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko malidenw kan ka fɔ bawo ko n'i y'a ye nin don in sera ka laɲɛnɛmaya malidenw de u jɔ kolo la malidenw de ɲɛmaaw kɔkɔrɔma don ka gɛlɛyaw muɲu yaasa an bɛ se ka nin don in sɔrɔ bi ni bi an bɛ se k'a fɔ an ka jamana maa si tɛ ko jagoya anw da la baaraɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilen kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ani fɛnɛ a ka di anw ye ka baara kɛ ni maa maa ye ko an bɛ se ka baara kɛ n'o ye premier ministre y'a fɔ ko o de ye nin donba in a wulikajɔw kɛra laɲini mun sɔrɔla o ye keba halisa an bɛ to Sadi Mamadu Konate kɔnɔna la kunun ko malidenw bɔra ka caya mobilisation fanga bonyana société civile ani jɛkulu caman olu bɔra ka taa u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ko kura ka ɲɛsin jamana marabagaw ma ani fo ka taa se nin don in ko ka taa a laɲɛnɛmaya keba an bɛ taa fan fɛ e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan maaw ye dakuruɲɛ fila minnu fɔ an bɛ jɛn k'o lajɛ. Ne tɔgɔ Madame Traoré Aminata Aïdara. Bon, un ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, un nisɔndiyalen don parce que niveau souveraineté retrouvée o ye yɛrɛma hɔrɔnya tali ye. Donc musow kɔntannen don, musow nisɔndiyalen don. Nin ye hɛrɛ belebeleba de ye, nin ye maliden bɛɛ ka hɛrɛ ye. An bɛɛ kɔntannen don, o de y'a to yɔrɔ bɛɛ falen don cɛ ni musow la. Ne tɔgɔ Dramane Dambele, ne ye commune 3 Lujuratɔ ka président ye. Ko nisɔndiya min bɛ na bi ni ko b'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ka d'a kan an ka sɔrɔsiw o y'an lanisɔndiya o ye anw jigi sigi o donna an jigi kɔrɔ wa o jɔra an ka lakana kɔrɔ donc n'an bɛ nisɔndiya fɔ ka an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na ka d'a kan an yɛrɛ bɛɛ jama ye mun ye bɛɛ ɲɛ b'a la o nana ni minɛn minnu ye kɛlɛkɛminɛnw na k'an lakanda bɛɛ y'a ye donc jamana o nalen o ye jamana kɔnɔden bɛɛ ka hakɛ k'a d'i ma donc k'a daminɛ lujuratɔ la ka se fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ni o ye o hakili mana jigin mɔgɔ mɔgɔ la k'u ka hakɛ de gulo don o bɛɛ ka hakɛ dir'i ma vraiment nisɔndiya ma tɔ to an na bi. Ne ye madame Jara Umu Ture bi kɔni an nisɔndiyalen de don nisɔndiya dan don komi an ka souveraineté tali a san 4nan de ye ɲinɛ depuis 2022 ka na 2026 ça fait 4 ans an nan'o de ɲɛnajɛ kɛ k'o nisɔndiya yira k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a yira AES peuple la k'an wasalen don an nisɔndiyalen don an b'an ka généraux kɔ an b'an ka faamaw kɔ an bɛ transition président kɔ donc an wasalen don. Tɔgɔ Amadi Diko 14 janvier 2026 malidenw wulila k'a fɔ ko k'a yira diɲɛma la ko olu ka wulikajɔ mun n'olu y'a lasabati k'olu y'a lasabati de ko désormais ko Mali tɛ kɛ Mali mɔgɔ wɛrɛ sago ye bilen jamana si sago ye bilen Mali bɛ kɛ désormais malidenw hamina n'u miirina o kɛnɛ dɔ de filɛ nin bi ka hakilinajigi kɛ ka wulikajɔ kɛ k'a yira diɲɛma la ko le 14 janvier 2022 maliyɛn wulikajɔ mun kɛ halisa o kelen de don an pɛrɛnnen don ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an ka jamana bɛ se ka bɔ juguw ka janfa kɔnɔna na cogoya min na Mali bɛ se ka segin maliyɛnw ma cogoya min na donc bi nin kɛnɛ ye o dɔ ye. Alors ne tɔgɔ ye Col Dramani Sahelian voilà ka bɔ diaspora la ko 14 janvier an fɛ journée ba dɔ de don don min na maliyɛnw wulila ko olu yɛrɛ b'u ka sira ta u bɛ k'u yɛrɛ ye bon jamana wɛrɛ on b'a fɔ CEDEAO mɔgɔw ko u bɛna sanction bin an kan maliyɛnw ma sɔn maliyɛnw wulila ko cɛ kelen ko sanction foyi tɛ bin an kan an ye sira min ta an tɛ segin an kɔ
donc bi asa nanare donc ambo feti de la on me malien fo alhamdulillah jama bora ambe sira min ka ambe nyomo ko harbi we sira min tambu ko fo nga san sero la bon ibaro ni ni kele sugo gibe ke yere degumbala fembela jene bala mais ni jamana de ye kele famudron alhamdulillah to we la fia et puis ala ka to noya quoi. Mamutu Koulibaly, collectif pour la défense des militaires. Ambora de Kana, anga wasa ira djemana, ka sababu ke don do rekera, ni Mali dugukolo ngunana. Mali dugukolo ngunana don jume, le 14 janvier 2022. Wakati mu, ni uye garante ta ka nyeshi Malima. Mali don wula, ka foku wasaleno. Mali don wula, kuka yere woloya ira. Ambora kana ore shereya, anga nyema onyana, ka ira djemana, ko amba anga nyemo ko, amba anga jamana ko, ang faso walma saya sebagaya be kantai ne toko alajigino on ba foko souveraineté retrouvée au koro de go yerama horaya et beba kalama depuis 2022 janvier 2022 le 9 janvier 2022 plus précisément c'est là où nyangata wale do taka Mali segere donc Mali don bela jelen bora 14 janvier kaira ka foko uluma jenai donc dès lors jamana ñemogo ya a journée taka décrété ka ke journée nationale de la souveraineté retrouvée no yerama horoya journée angu mega hami angu da do Mali be ga yere dieu du me Mali be ga yere sago dieu du me ambulo atege angu nyana ala ya ke angu nyana koyi am mala re fura ala barkada ka foko Mali yere kuma ifo Mali kono dieu mo ko de dola mo ko de dola ni Mali din damate mais au portare ambulo dans le 14 janvier ala kana nyina ko tuguna kala on nyina mala delle ali bi ala ka nyetara dinima ka nyetara nga sura suma bibi u ala ko teme o sero bela fadum de sero ala ko teme yina ameta kena ko srafe alisa 14 janvier au cadra kono kalabankoro kauka sisrefu olu ye demedo soro kabo anga jamana kena ministre muso yoro o deme mundira ka sangani 14 janvier ni oye malidon ka yeratiya tali journée de souveraineté est retrouvée au cadre konnae anga jamana kena ko ministre muso ni oye colonel major Assa Badalo Touré ayera ka foko ni wale medo jamana kuntigi aka deme ni nyongo deme au cadre kono ka di mama mamunu mako bala ko sebe bawo anga kena so bibi na ko umako be deme la be ka fo jamana nyama uye fela dota ko ka anga kena so bawo ka nyara kura duma ani ka minon bla o kono kena munun bato banabato ubseka kenya sabatlen soro chokomna usratiga la deme mun taraka di kalabankoro seserefuma adobe talike fukata se ubeda di munun kani oye muso ka jigini diuye ani barankare munun be banabato ta fukata se furani furakseu seranguni anyongo nunun bela jelen taraka adi kalabankoro seserefuma ko ka ke jamana nyama ka demeye yasa fe munye anga jamana ye nyongo demani nyongo jigituku jamana munye o ka sega sebentia kena inka anga jamana kena ministre muso ayaka ni sonja yera baw ko anye an yera ta o kan ke yore nyeta bina chogomuna o kan ke wati mun kono ni aman janto ko sebe kena ko la baw jenatige fembela jelen sirlendo kena de la kena inka Aboubacar Sirgi Fombani ale sente mai ni ale be kena ko ni adamadanya sabatili konyo kuna sente kono ale fana kume o kenen kan kafara ma caman kan kalabankoro sesera funyamaw u y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ ko nin bɛ jigi sugudu ma k'a fɔ jamana ɲɛmaw hakili b'u la ani malidenw mako bɛ kɛnɛya ko mun na baaraw bɛ ka kɛ o sira fɛ yaasa ka se ka kɛnɛya sabati kiba an bɛ taa douane ka kɛnɛ kan an ka douane ɲɛma kura ni o ye inspecteur général Cheikh Amala Diallo ale taara kunungo fɛn mun ye kɛnyɛrɛ tigilamaw ka soba patrona ka taa u kumaɲɔgɔnya ko kumaɲɔgɔn bolila patrona ani douane bɛ se ka bolo ni ɲɔgɔn ma cogo min na bawo ko ninnu ka baara fanga ka bon kosɛbɛ kɛnyɛrɛ tigilama minnu ni olu jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana sɔrɔ yakuba laka kun ka kan douane ɲɛma ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa an ka jamana sɔrɔ bɛ se ka yakubaya san 2026 la ka sɔrɔ bugu kosɛbɛ hakili falenfalenw na kumaw bolila mun kan an bɛ tajiko gɛlɛya mun na douane ni kɛnyɛrɛ tigilamaw ni o dɔ bɛ tali kɛ transporteurs minnu bɛ mɔbiliba boli kɔɲɔw bunakun kan ko u ka baaraw ka se ka teliya yaasa taji mɔbiliw mana na douane kɔnɔ dɔrɔn a ka se ka teliya ka bɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw tun ye o laɲini ta cogo min na ani fo ka taa se taji bilankɔrɔ minnu bɛ kɛ ni o ye stɔkiw ye
ka se ka o bɛɛ lajɛlen lajɛ ko ɲuman ka a lajɛ malidenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na waati bɛɛ lajɛlen na ko hakilinaw bolila o kan fo ka taa se transiti dédoyement nafolow jagokɛlaw kɛnyɛrɛ tigilamaw u ni douane bɛ se ka kuma o kan cogo min na ka nafolo nɔgɔya jagokɛlaw ni kɛnyɛrɛ tigilamaw ye an ka douane ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara baw ko nin kɛnɛ n'a ɲɔngo de bɛ kɛ sababu ye baarakɛla minnu bɛ domaine kelen kɔnɔ u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka hakili falenfalenw kɛ baara bɛ ɲɛ cogo min na ni a laɲini bɛɛ lajɛlen ye malidenw ka lafiya kama ko nin baaraw ni wulikajɔw bɛna kɛ san 2022 la baara ninnu bɛɛ lajɛlen laɲini ye jumɛn ye an ka jamana waganɛ ka se ka bugun ani fo ka taa se ka yuruguyurugu ani gɛrɛntɛ minnu ni o bɛ kɛ fɛn mun ye doniw don kuma ka o yuruguyurugu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ani fo ka taa se an ka cakɛdaw ni o ye administration ye ka olu kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ laɲiniba ye mun ye malidenw ka nafa sɔrɔ an ka waganɛ o ka se ka bugun ka dɔ fara an ka sɔrɔw kan keba an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la kucalakaw baara yɛrɛ la k'a fɔ ko u ye taji mɔbili 9 o sɔrɔ ka sanga ni janvier kalo tile 13 ye taji mɔbili 9 mun ko esansi 2 ani fo ka taa se gazoli mɔbili 7 baw ko a tun bɛ waatinin bɔ kucalakaw kun jɔrɔlen don tajiko gɛlɛya tun bɛ yen kosɛbɛ ni taji in donni kunna sini ka se kunu ma k'a kɛra nisɔndiyaba ye kucala dugudenw bɛɛ lajɛlen kan baw ko maaw bɛ ka se ka taji sɔrɔ ka taa u magoɲɛciw la ka sɔrɔ waati jan u tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ halisa an bɛ to kucalakaw bara kɛba journée de souveraineté retrouvée ni o ye an ka yɛrɛtigiya don ye o laɲɛnɛmayara jɛkulu min bɛ kucala n'u b'a wele ko asimi dɛmɛtɔn olu ye kɛnɛ sigi kɛnɛ mun ni u ye laadala fɔliw ani fo ka taa se hakili falenfalenw souveraineté yɛrɛ ye mun ye jamanakɔnɔdenw kan ka baara ni baara jumɛn kɛ yaasa jamana bɛ se ka yiriwa ka se ka o hakili falenfalenw kɛ sifinnakaw kun ko maaw hakili ka jigi waatiba ninnu na ani an kan ka baara kɛ sira minnu fɛ don nataw la ka se ka jamana yiriwa kumaw bolila o kan buguninkaw baara sifinnakaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye conseil communal de la jeunesse ye olu ye cikan dɔ bɔ ko k'a lase marabolo ɲɛmaw ma bawo k'u y'a ye k'a fɔ maa dɔw de bɛ ka taji feerecogo jugu la mun ni a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔdenw ma hakaja buguni marakadenw ma ko k'a sɔrɔ taji man ka feere sɔngɔ minnu na o bɛ ka taji ŋanamu wa a baara bɛ kɛ taji feerela dɔw ani maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na maaw mago bɛ taji la u bɛ taji ta ka taa n'a ye dugumasiraw fɛ ka sɔrɔ ka o gɛlɛya ka o feere maaw ma ko a sɔngɔw bɛ taa kuma dɔw la litiri 1 300 kuma dɔw la fo 400 buguni sifinnakaw ka jɛkulu u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wale mun ni fasoden juguya wale don wa a tɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de la u ye cikan bɔ marabolo ɲɛmaaw ka fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu mana minɛ nin wale n'a ɲɔngow la o ni ɲangili mun ka kan ka se ka o ɲangiliw d'a kan ka sabu kɛ ni jamana sariya ye baw ko an bɛ waati min kɔnɔ bi ni bɛɛ mago bɛ taji la o man ka kɛ waati ye ko maa wɛrɛw bɛ o kɛ gɛrɛntɛ ni gɛlɛya ye k'a fɔ k'i b'o da dugudenw kan ko fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka joona yaasa maa minnu bɛ taji ko nin ŋanamuŋanamu sugu in na a ka jɔ kayikaw bara kɛba dɛmɛ tara k'a di kayi lycée public ma kayindikaw ka lycée dɛmɛ mun n'a bɔra anazɛri yɔrɔ ni o ye siraba koɲɛw o cakɛda ye yɛrɛla k'a fɔ dɛmɛ mun n'a bɛ tali kɛ panneau de signalisation den 2 ko k'a di lycée ma yaasa kalandenw olu bɛ se ka u degi cogo min na panneau la bato cogo ani fo ka taa se sɛbɛnfura mun bɛ ni o ye baara mun ye maaw mana siraban kasaraw o sariyaw sɔsɔ u kan ka amani mun sara u ye o sɛbɛnfura ninnu ɲɛfɔ kosɛbɛ kalandenw ye kalanden maa 100 ani maa 50 hakɛ code de la route ni o ye siraba sariyaw ye o fɔra olu ɲɛna ko nin hakilina in kun tɛ dɔwɛrɛ ye siraban kasaraw ka se ka a dɔgɔya kalandenw olu ka koɲɛ bunakun kan kalandenw ka se k'a dɔn u kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ yaasa siraban kasaraw o bɛ dɔgɔya hakaja k'a ban pewu kulukorokaw bara maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye u lajarabi lujara la kalan dɔ kɛra u kun mun bɛ tali kɛ siraba sariyaw la maa 50 hakɛ ni olu ye lujuratɔw ye ka sanga ni janvier kalo tile 14 ye olu de ye nin kalanbulon in sɔrɔ kalanbulon mun ni a kɛra anazɛri bolofara min bɛ kulukorokaw bara ko yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye lujura la k'a yɛrɛ la k'a fɔ u ni bɛɛ lajɛlen ka kan hakɛ la u kan ka kalan ani fo ka taa se k'a ɲɛf'u ye
siraban kasara ye mun ye yaasa siraban kasara a bɛ se ka dɔgɔya kɛnɛ in a kɛra yɔrɔ ye fɛnɛ ka se ka motow di maa dɔw ma maa minnu ni olu mago b'a la ka sanga ni jamanakuntigi ale ka dɛmɛw ye keba yan'an ka taga jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Keba Niger jamana ɲɛmaw u ye gɛrɛntɛ ta k'a da maa dɔw kan ka maa dɔw ɲangi maa minnu ko ni olu ye mɔbili bolilaw ye ni u y'u ban ka na ni taji ye Mali jamana kɔnɔ bawo Nigerikaw ka bolimafɛn sɔrɔkow ni sanfɛsiraw minisiri ale ka sariyaw kɔnɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu kun yera taji doni mɔbili minnu kan ka taji doni ka na n'a ye Mali kɔnɔ yan nɔ ni bɛɛ lajɛlen a kɛra octobre kalo la yaasa ka se ka AES ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitiw k'o baaraw sɛbɛntiya ko o kɔnɔna de la ja mɔbilibola dɔw kun ye u ban ka na o de la jamana sariya ye u ɲangi a yɛrɛ la k'a fɔ maa 34 olu de ye ɲangili sɔrɔ ko maa 14 u ye olu ka hakɛ mun bɛ yen n'u kan ka taji baaraw kɛ u ye o ɲangi ka o baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ ani fo ka taa se dɔw bɛ yen nɔ san kelen kɔnɔ u ye olu ɲangi chauffeur 19 u ye olu ka permis ni u y'u ka mɔbiliboli sɛbɛn ye ka o minɛ u la bawo ko nin ye sariya ye sariya mun ni minisiriso ye a ta k'a fɔ maa maa de i ban ni baara in ma ka na ni taji ye u kan ka ɲangi i n'a fɔ sariya Niger jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ AES bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw baara mun kɛ ni Niger y'a laɲini k'a fɔ ko ka na taji di maaw ma ka sabu kɛ tajiko gɛlɛya mun bɛ Mali jamana kɔnɔ chauffeur walima maa minnu bɛ tajiko baaraw la olu mun ye u ban ka o baaraw kɛ k'u kan ka ɲangi o de ɲangili taara ka da u kan i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura dɔw ta sariya mun ni a bɛ laadala dugutigiw ani fo ka taa se an ka seko ni dɔnko tigilamaw k'u ka bonya segin u ma. Burkina Faso wasadenw ka sanga ni arabadonya ye u ye sariya kisɛ ta sariya mun ni o bɛ an ka laadala dugutigiw ni laadala ɲɛmaaw bawo ko olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛtaa la ka sanga ni Kabi Gale laadala dugutigiw olu ye wulikajɔ minnu kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛnw la ka kɛlɛw ban ani fo ka taa se ka basigi ni bɛn ni keleya ka o sinsin jamanakɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fanga bon kosɛbɛ k'a ka kan o baaraba minnu kɛra ani jɔyɔrɔ minnu bɛ laadala dugutigi ni laadala ɲɛmaaw la u ka se k'a dɔn u ye minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ mara cɛbɔliw ma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina in a taara wa a kun ye ka se ka an ka laadala ɲɛmaaw an ka laadala dugutigiw ka bonya segin u ma ka u don ka valeur d'u ma u ye baara minnu kɛ seko ni dɔnko ani bɛn ni keleya sinsin la. Marakukaw ka kan ni o baaraw bɛ sen na farafinna sennadolanci ɲɛnabɔjɛkulu kafu olu ye Cameroun jamana ka ɲangili dɔ ta k'a da u kan. Cameroun jamana fédération o ɲɛma Samuel Eto'o Fils a yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲangili dɔ taara k'a da a kan ko a tɛ se ka kani mun bɛ sen na match 4 a tɛ se ka o lajɛ ani fo ka taa se ko ka gɛrɛntɛ dɔw ta k'a da a kan o mun fo musakaw b'a la a bɛ amani sara bawo ko Cameroun ni Maroc ka match la ko Samuel Eto'o ye kuma dɔw fɔ ani a ye wale dɔw kɛ wale mun ko ni balontan sariya la o tɛ bɛn o de la ko kafu ye ni ɲangili ta k'a da Eto'o kan wa Eto'o dɔrɔn tɛ ani a ka sennadolanci kulu maa caman bɛ a kɔnɔna la bawo k'u ma dolantan fair play ka o labato ka sanga ni
ko kafu u ka ɲangili sira mun be no ni o ye ko code disciplinaire ko uma o labato o de la ko Samuel Eto'o a ye ni ɲangili sɔrɔ fo ka taa se a ka staffu maa caman ma k'a fɔ ko kanu kɔnɔna la a kan ka nafolo mun sara ni o ye amani ye dolari wari 20,000 hakɛ a kan ka o de sara ani fo ka taa se a be match 4 de kɛ a tɛ se ka taa dolantan lajɛ bawo ko u ye wale mun kɛ dolantan sariya la a tɛ bɛn Uganda jamana kɔnɔna la ka sanga ni bi janvier kalo tile 15 de ye jamana kunsigi kalataw fo ka taa se wasadensigi kalataw la o baaraw be sen na maaw kun kan ka bɔ ka taa kalata maaw yɛrɛ bɔra nka fanga sinamatɔnw kɛn bɛ ka jalaki bin jamana marabagaw kan bawo ko u ye kalafili labɛn cogo min na a baara bɛɛ lajɛlen de kɛra yaasa ka se ka kalafili namara ka taa n'a ye jamanakuntigi Yoweri Museveni ale fan fɛ bawo ko kabi jamanakuntigi mun n'a bɛ fanga la ni o Yoweri Museveni ye kabi 1986 n'a kan ka manda 7 de ɲini maa minnu bɛ kalata ɲɛnabɔ o bɛɛ lajɛlen ye a fanfɛmaw de ye ko u ye walew ni wale dɔw kɛ a dɔw ye kalata bon dɔw kɔnɔ kalata ma se ka dayɛlɛ joona ko u ye retard ta fo heure 4 ɲɔngo wa yɔrɔ dɔw la k'i b'a ye k'a fɔ urne yɛrɛ maaw kan ka kala ta k'a bila bara mun kɔnɔ o baraw kun tɛ yen nɔ olu nana fo waati tɛmɛnenw ko nin bɛɛ lajɛlen de ye ko ye ko mun ni u bɛ ka a munumunu ka solusala yaasa ka se ka namara de kɛ jamanakuntigi kalata in na fanga sinamatɔn ni o ye Bobi Wine ye ale mun kɛn bɛ k'i kwadisi la jamana ɲɛmaa kwadisi la ko ka na ni yɛlɛma ye ka maakɔrɔ bɔ ye ka na ni sifinnakaw ye a fanfɛmaw caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kalata kɔni bɛ ka kɛ nka a kɛra cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ namara dan don ko hali maaw kan ka u tɛgɛ da mana minnu na machine biométrique olu dɔw nana retard la wa ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka sulusala yaasa namara de bɛ ka kɛ Bobi Wine nɔfɛmaw yɛrɛ k'a fɔ kalata in kɔni na olu ɲɛ b'a la jamana ɲɛmaa a bɛ ka namara suguya bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa ka se ka sebaya sɔrɔ ka to fanga la kudayi Ugandakaw da la Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale ye i dantigɛ fintigilakaw ɲɛkɔrɔ kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw maramafɛnw mugu ni kisɛw o b'u bolo wa u bɛ ka labɛn kɛ halisa ka se ka u ka maramafɛnw ka o giriya bawo Emmanuel Macron ka fɔ la ko diɲɛ bɛ gu mun ka bi a ka kan bɛɛ lajɛlen de k'i labɛn kɛlɛ kama ko musaka mun tun bɛ kɔrɔlen u bɛna musaka wɛrɛ fara a kan fo dolari wari miliyari 36 yanni san 2030 cɛ ka bɛɛ lajɛlen don maramafɛn na bawo Emmanuel Macron ka fɔ la ko diɲɛ bɛ gu mun kan bi diɲɛ lama cayalen don fo bɛɛ lajɛlen de ka i labɛn bawo ko maa dɔ bɛ se ka na bi mɔgɔ kan kuma bɛɛ ko an bɛ waati min na ko bi a ka kan jamana bɛɛ k'i labɛn kɛlɛ kama o de la ka Emmanuel Macron to san yɛlɛma foli la ni o ye ve ka kɛ Faransi fintigilakaw ye a ye kɔrɔfɔw dayɛlɛmaya k'a fɔ Faransikaw bɛna labɛn ka dɔ fara u ka maramafɛnw olu koɲɛw kan Amɛriki jamana kɔnɔna la fintigilaka minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko Minneapolis ni olu ka baaraw ɲɛsin bɛ tunganatalaw olu ka koɲɛw ma yɛrɛ la k'a fɔ kuma bɛɛ ni fintigilaka ninnu bɛ gɛrɛntɛ de ta k'a da tunganagenw kan bawo ko dɔgɔkun tɛmɛnen u kun ye kisɛ ci tugamayatagala dɔ la taamaden dɔ la hali o ko ma ban yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka agent fédéral min bɛ yen n'u bɛ immigration kama n'u bɛ wele ko ICI agent fédéral de l'immigration ko u ye bali ci maa wɛrɛ la k'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn o ko n'a ɲɔgɔnw tun bɛ ka kɛ ko ni fintigilaka ninnu u bɛ ka wale minnu kɛ u bɛ tunganatalaw ka u kunbɛn cogo min na ko fo a ka kan fɛlɛ ni dabaliw de ka kɛ yaasa tunganatalaw fɛnɛ hali ni u bɛ tunganata sira fɛ u ni hakɛ mun ka kan ka se ka o hakɛ yira u la bawo ko kuma bɛɛ an b'a ye k'a fɔ tunganatalaw jango wolofinmaw olu gɛrɛntɛ sugu bɛɛ lajɛlen ani damatɛmɛ walew o bɛɛ lajɛlen bɛ da o kan ko Amɛriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a nalen fanga la a ye fɛlɛ minnu ta ka ɲɛsin tunganata kɛlɛli ma o fɛlɛw de ka gɛlɛn o de bɛ ka kɛ sababu ye fintigilaka ninnu u bɛ ka nin gɛrɛntɛ ninnu ka o da maaw kan ko wa a bɛ kɛ ɲangini tɛ k'a la wa foyi tɛ bɔ a la maa minnu ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ walima minnu bɛ bɔnna ani na ko fu de bɛ olu ta diɲɛ seleke naani kɔnɔna la jɛkulu min ka ca o ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko siraw ma ni o ye forum économique mondial ye olu ye u ka rapport ka jaabi bɔ ka bin ko san 2026 kɔnɔ
diɲɛ sɛgɛn tɔnba mun ka ca ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ma ani jɛlajɛba mun bɛ kɛ forum économique la o jɛlajɛ ɲɛmaa kɔnɔna la o jaabiw kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2026 bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bawo ko olu ka jateminɛ la mankanw fɔɲɔgɔnkow nafoloko gɛlɛyaw bawo ko diɲɛ bɛna gɛlɛya yɛrɛ de san 2026 kɔnɔ bawo k'an b'a lajɛ k'a fɔ jamanabaw olu bɛ ka o ɲɛsin ɲɔgɔn ma maramafɛnw bɛ ka dilan kuma bɛɛ ka dɔ fara a kan olu ka jateminɛw kɔnɔ ka daminɛ san 2026 in na ka taa se san 2028 fo ka taa se san 2026 ko san 2036 ko diɲɛ tɛna ɲɛsumare olu ka jateminɛ la olu yɛrɛ k'a fɔ ko instabilité kɛmɛ sara la 50 hakɛ o bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔna la wa ko fo ka taa se nafoloko sira fɛ gɛlɛya bɛna kɛ yen kosɛbɛ maaw bɛna u ɲɛsin kɛlɛko de ma ko expert ba minnu bɛ yen ni olu ye nin sɛbɛnfura in kɛ o expert yɛrɛ k'a fɔ ko kɛmɛ sara la olu ɲɛ b'a la kelen dɔrɔn de ye waati ye mun bɛna basigi kɛ 1% dɔrɔn olu ɲɛ bɛ o basigi la o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ bɛna gɛlɛya kosɛbɛ o kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka i labɛn jamanabaw olu bɛ ka maramafɛnw ka o dilan k'u kologiriya ani fo ka taa se jamana misɛnmaninw minnu bɛ yen sɔrɔko sira fɛ k'a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i labɛn bawo ko kiriziw olu kɔni ye o de ye k'a fɔ don nataw la diɲɛ bɛ lama mun na k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ kibaru ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw minnu kun sɔgɔlen an na an b'aw fo ka kumɛnɔ k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to sen na a y'aw sɔgɔlen to ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele min y'an sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn kunnafoniw lasira ma balimakɛ Vamara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la Keba Jalo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do